kunnafoni show jabran la ba hamunu ban fila malikona ni maliko kan foli bele ba hambo ko yo kuma be ani wakati ba aw sigle mana ke jin dugu de la handa serami mana anda masemima foli bele ba hambo ko yo kuma be ani wakati be aw min ba ko wakati ta kuma be ka sigi bololo sara sanfe ko ngani kunnafoni numa kono dante kanu mun hambo ko yo kuma be ani wakati be ne malikuna foni jabrani kunnafoni kena wakati lin sele amba fa ko bela jalen ki bismillah malikuna foni studio kono anga kunnafoni ba mana nganduma nun kama Bietarate October kalo kleta ani kononton samba fla ani mugan fla kuna fani adam ne la amba da doniya ka fo yina fo bela jelen ayi jabanu san fala la to amna kan fo ko jin jogul ba no de oni olu kon be nyogon dala jala tugni nyogon dala jami yere ni ministry misiglo no mali jamana konnan hani mali jamana ni jamana waro ko nyana bolu nyogon che no de Abdoulaye Joppe halere kon be mali jamana to kola akene kan sa hale kon kuma tanga nyona nga sale ka kuma ma ambe la tegele ko ye ka wala like mami tara irisila kaw ka jamana togla hale kelen ka kuma ta bolo boya masigi hale o ta ko nyashi mo mama munu yere koni sona kana unindi mali jamana konna kana songa keleke wala sa mali jamana hale biseka lafiya soro tugamina ngokla ka fasa ko ulu koni dusuma kasaleno ka gira ka fasa ko jamana do ko ulu yere kon besfeki usembo minisma ko la san laban wakati irisila kaw ka ma chile huni mo ka ni kenenka ayira ka fasa kulu koni latigale no akan ka ayira ka fa ko wala sa ben ani sabati akon ka sigi mali jamana konna ko koni silile no kalata filini kalata jelo olu koni ka ke mali jamana konna uklala ku kan ni song dia ayira ko sebe ka ke ni benyoga mi temena mali jamana ani stedawo jamana ni nyonche ngaw ayira ka fasa ko mamunu yero koni ejon wale ke ka teme kalsa ka akon kadi olu ede maukato ojon jurula ko o ko yere kon tenanye ayira ka fa ko mali jamana jamana mi yere koni manga togo ya shila jamjiye jamana baw ka kele ka no fe munu yere koni ta ka bunyo munu te abunya wa munu ta ka hake otanga ko mali jamana yere kontena sa o ma togo shila ko jamana o de bina mali jamana kono jamana munu mina mali jamana bunya ka mali jamana ka hake o dafa ka donga fo mali jamana de mini bunya kon kaka ali sanantora oni mo kan nyogo yin keneka mami tara mali jamana togo la hina fa nya fo yo kuna fondam ne la no de Abdoulaye Joppe ale kelen ka kuma ta ale tasibla kren ta ka ke chadioni mina ira ka fasa ko olu kon binkera olu ka fintigla mogoka o min ko ni binkali yare chejugara ni ma chama yare kon bonena nina sanga fo ha kon o ke mali jamana to la kala ku bela jale nda oro no ya akala la ka ira ka fa ko sa ko mali jamana be ka fen bela jale ne ke wala sa dona na tola conseil national ko mali jamana yare kon joro ka bunya o ko in konana ko bolona blasembe na be welo ko accordalji ko mali jamana yare kon be ka baraka o kan to ga mi me se ka to akon be mali jamana na fa wa to ga mi yare kon be se ka to manga yare kon te wili tuguni akla ka ira ka fasa ko mali jamana kon akambe domine ko bi mali fintigla mo ko holu ka sana yele ko yare kon kera ko mi yare kon dugulinte mi kon kera tare mali jamana kon de bela jalema bawa ya ira ka fa ko mali fintigla mo ko holu yare kon be ka saka dankari ba ma ci wale ma chama ba yare de la nkla ka ira ka fa tuguni sa ko fintigla mo ko olu yare kelen doron te seka mali keleba kaka mali de bela jenere kon ki sendo mali keleba ni kun kan ko kola alisa kuna foni konana Abdoulaye Joppe ale ka kuma dawla oni jamana keneka haya koni ayira ka fosa ko ale ulu koni dabali bana kaye ka fako mali jamana koni ayira ka fosa ko France la ka jamana yi bembembeke wala sa mali jamana ale be se ka lumbo lamba to gamna kambe wakati ni mine ko sanso ale sa ko oni mashi yere koni mi dado okula ko kera dabali banko yo uluma ko ulu koni ba nyunu fe ulu koni ba nyini France la ka jamana fe kene keren ka sigi kene mi yere koni ato mali koni betana ka dangani yayi ka tolu yira ka fosa ko France la ka jamana ku yere koni mali jamana ka kele nola alisa kuma konna na hakoni ayira ka fasa ko mali jamana yere kon latigale no akan ka fasa ko mashi yere de kontena mali jamana konna na ka foki bina dankare adama don ka hakela ko mali jamana bo keleke na se bela jeli kuna fonu konna na halisa Abdoulaye Joppe ale koni ayira ka fasa kulu kon dusuma ka salenu ka yi ka foko jiyen kono ka adama don ka deme kun kan kula ko kemesarada ko bisa ba ko de kon labla luno mali jamana yi alisa kuna fonu konna na ayira ka fasa ko mali jamana konna na ko bigela foite oluni minisma mo ni nyonchen ko frère bina ke yelama ka ke minisma mo ka barala wala sa uni mali jamana kono don yere bisa ka bentu kamna ko note kame wakati ni mines ko san ko gela foite mali jamana ni minisma jamana ni nyonche fale ne beke wala sa ko ni be mali jamana kono kumina o kun ka se ka don wa ko se ku ka barake kanye benyongam be mali jamana ni minisma jamana ni nyonche akon ka to se na wa foli belu ba hayo ta ka di minisma mo ma ba olu de kono sona ka to mali jamana kerefe hakani kelen kun kan ko kula
ni kuma ninnu ne kɔni kɛra bakuruba ye an bɛ se ka minnu ɲɛfɔ ye Abdoulaye Diop ale ye min fɔ Mali jamana tɔgɔlan la diɲɛ jɛkuluba ka kɛnɛ kan n'o yɛrɛ de kɔni o ni mɔgɔw ye nka halisa kunnafoni kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ sa ko maa min yɛrɛ kɔni cilen no faransilakaw tɔgɔ la k'ale kɔni fɛnɛ kelen ka kuma ta k'ale y'a yira k'a fɔ sa ko Mali jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛn fɛn fɔ faransi ma ko o si tɛ tiɲɛ ye. An to kunnafoni kɔnɔna na an bɛna Mali jamana kɔnɔna kunnafoni la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen no finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔ ka kunkanko la n'o de colonel Sadio Kamara ale bɔra ka baara dɔ waleya Mali jamana tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rusilakaw ka kɛlɛkɛcɛden minnu kun b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ wele ko fédération russe a yirala k'a fɔ sa k'olu kɔni ka tagali ko o surunyana ko maa min yɛrɛ kɔni tun bɛ olu ka ɲɛma ko o yɛrɛ kɔni k'ale ka baara ko a kun cɛra o min okumu kɔnɔna na Mali jamana jamacɛ fanga ɲɛma n'o de colonel Assimi Goïta ale ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di o masa Mali jamana tɔgɔ la minnu y'a yira k'a fɔ ko ni yɛrɛ kɔni bɛna kɛ waleya kura ye Mali jamana ani Rusilakaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa nin bɛna kɛ ko ye halisa bɛnɲɔgɔn bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a tɔnɔ bɔ cogoya min na. O kunnafoni de bɛna taa n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kunkanko kunnafoni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko octobre kalo ale kɛra kalo ye Mali jamana kɔnɔna na kalo min yɛrɛ kɔni bilalen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kunkanko la Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o de colonel Assimi Goïta ale kɔni tigɛlen no a kan ka fɔ sa Mali jamanaden mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ale ka dɛmɛ a bɛ se u ma o hukumu de kɔnɔna na u y'u kunda segukaw fɛ marakalakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka malolaw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni malola in kɔnɔna na sa k'a baara fanba bɛɛ lajɛlen ye muso ye min n'a yira la k'a fɔ ko ni musolakaw ninnu mako yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna la Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o de colonel Assimi Goïta ale ka lasigiden fɛ n'o ye colonel Assane Bajalo Touré a ye dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen 1000 bila ka taa di walasa ni musolaka ninnu ni baara mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara na ni lɛ kɔnɔna na u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na u ka ɲɛma min bɛ yen n'o de Abdel Karim Konate ale kɛlen ka kuma ta ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni bonya yɛrɛ kɔni nana a na kuma la wa ni bonya olu b'a fɔ ko tare min hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni bonya in bɛɛ lajɛlen sera ka di maa min ma ala ni jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o ye olu k'a dɛmɛ min n'a kɔni taara ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ lɛ kɔnɔ baara la Mali jamana kɔnɔna la olu bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. An bɛ to dɛmɛ okumu kunkanko kɔnɔna la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Assane Bajalo Touré a y'i kunda Kulukorokaw fɛ min ni u y'a yira k'a fɔ sa ko ni kalo in ɲɔgɔn dɛmɛ ni y'a lɔgɔkun sabanan ye ko ni bonya bɛɛ lajɛlen kɔni talen no ka di lujuratɔw ma o hukumu kɔnɔna na Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o de colonel Assimi Goïta ye ale ye Assane Bajalo Touré bila ka taa Kulukorokaw fɛ min n'a taara dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di lujuratɔw ma u y'a yira k'a fɔ sa ko dumuni 250 n'a kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen malo bɔrɔ kilo 50 sukaro bɔrɔ kilo 50 tulu litiri 20 fo ka taa se makɔrɔniw ma ko o yɛrɛ o kelen kelenna dira ni dutigi ninnu ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ lafiya cogoya min na ko lɔgɔlita minɛ 250 o dira lɔgɔlidenw ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na lujuratɔw ka bolimafɛn n'an b'a wele ko moto sen 3 ko o yɛrɛ kɔni taara ka di maa 25 ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na Assane Bajalo Touré ale yɛrɛ kɔni bɔlen a y'i kunda Kulukorokaw ka maaba 2 kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ka kɔrɔ ni Kulukoro bɛɛ lajɛlen n'a de yɛrɛ kɔni Jɛnɛba Kani ye Jɛnɛba Kani a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale kɔni si bɛ san 106 la min ni bonya taara ka di ale ma Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma tɔgɔ la n'o ye colonel Assimi Goïta ye fo ka taa se Fayida Jara ma Fayida Jara a yirala k'a fɔ k'olu ale kɛra maa ye maa min yɛrɛ kɔni ye Mali yɛlɛma hɔrɔnya ko kɛlɛw kɛ an bɛ don min ko bi ale si bɛ san 93 la ko dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka di ale fɛnɛ ma Mali jamana tɔgɔ la ni nin bɛɛ lajɛlen ye bonyamasegin ni bonyama kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma ye ko ala kɔni ka colonel Assimi Goïta dɛmɛ a bɛ sira min kan halisa a kɔni ka to o sira in kan walasa Mali jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. O kunnafoni bɛ don an ye Mali jamana kunnafoni dɔ la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u bɔra ka kunnafoni dɔ labila sisan k'a yira k'a fɔ sa ko Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛ maliden kelen-kelenna ladɔnniya k'a fɔ ko kalafili baaraw bɛna daminɛ Mali jamana kɔnɔna na o min bɛna daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ko fo ka taa se décembre kalo tile 30 ma min bɛna kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye a mairie a lasigisow fo ka taa se a consulaw ma ko baara in bɛna taa kɛ olu bɛɛ lajɛlen na. O kunnafoni bɛ don an ye minisiri ɲɛma nɔrɔbila ka kunnafoni la o min n'an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ a ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn min kɛnɛ ka sa minisiri min sigilen no finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔw kun kan n'o de colonel Sadio Kamara ale tun bɛ ani minisiri min sigilen no bɛn ani cɛfɔ kumaw ma Mali jamana kɔnɔna na n'o ye Ismaël Ouague ale fɛnɛ kun y'a ka maa ci ni ɲɔgɔn ye kun bɛ ka kɛ ni lamɛrikikaw ka maa ye olu minnu kɔni tunalen no Mali jamana kɔnɔna na walasa u ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kuma gɛlɛya ko min bɛ Mali jamana kɔnɔ fura bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na colonel Abdoulaye Maïga ale kɛlen ka kuma ta ale
nisɔndiyara kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ sa ko nin kɔni jara ale kosɛbɛ ko baw a bɛ san 10 bɔ Mali jamana ale kɔni bɛ lompo lampa kɔnɔna na o min kɔni digilen no Mali jamana kɔnɔdenw hakili la kosɛbɛ ko ni maaw bɛ ka na olu dɛmɛ o kɔni tɛ se ka kɛ foyi ye nisɔndiya ko hani tare ye olu fɛ ko walasa Mali jamana kɔni ka lafiya ko kalafili jɛlenw ni kalafili ɲɛnamaw ni kan ka kɛ Mali jamana kɔnɔna na walasa Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ wa ko olu yɛrɛ kɔni bɛ o baara de la ni dɛmɛbagaw sɔrɔla olu la olu kɔni b'a fɔ ko tare halisa n'an tora ka kunnafoniw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ jɛkuluba n'o ye Nations Unies olu ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ bolonɔbila sɛbɛn min n'olu b'o baara kɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko ka se juin k'a daminɛ juin kalo ka na se septembre kalo la ko Mali jamana kɔnɔna ko maa 602 ko olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna kɛlɛ ko in na ko 47 ko maaw yɛrɛ kɔni bolila o ni olu ye ko 56 ko olu kɔni banana ko o min yɛrɛ kɔni kɛra kunnafoni ye min sɔrɔla Mali jamana kɔnɔ juin kalo ni septembre kalo cɛ. Ka kunnafoni datugu pewu an bɛ taa Bafulakaw fɛ o min y'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi donya na ko Bafulabekaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka pont courant baaraw bɛɛ lajɛlen jɔli daminɛ Mayina kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ wele ko Mayina ko pont courant baaraw bɛ ka kɛ min bɛ ka kɛ cakɛda fɛ cakɛda min n'a bɛ wele ko Somafrak n'u y'a yira k'a fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni bɛna nin baara in kɛ tile 57 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na u bɛ Bafulabeka bɛɛ lajɛlen la sɔmi sa ko pont in k'ale yɛrɛ kɔni tigɛlen don k'u b'a ɲini maaw fɛ sa ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'i ka ci kɛ batonw la. Mali kunnafoni show jabanan layɛbagaw ni kunnafoni damadama de sɔrɔla bi ko dɔw bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan nka ɲan'o tɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la Ala k'an bɛɛ lajɛlen ni kisi a k'an bɛɛ